Alexi ambi fo ka Kenya ni ka yetaw ye ama sonyoro mi mabi o be tali kenna Musa Bangali ka foli be yan rola ale de be Alexi ka jani kuma ka fara ɲɔgɔn kan jani masa nege kanya shegin sanga bisaba an wado ma wuli ni o bisimila wakati o sera an be segin ka Renouveau FM lamɛnbagaw bisimila ka fɔ ku u dankana an be taga ɲɔgɔn fɛ ni kunnafoniw ye ɲɛfɛ an ka bi ma be welele bakurubaw la an y'a fɔ ɲɛna ka fɔ Dr Modibo Sumare ale bena bisimila an fɛ sɔgɔmada in na ale min yɛrɛ parti AFD ma ɲɛma ye ko yalima parti AFD ka laɲini ye jumɛn ye Mali sisanama bɛ lahalaya min kɔnɔna la u bɛ se ka proposition jumɛn kɛ walasa an ka se ka bɔ crise kɔnɔna la an ka jɛka Sumare lamɛn Isa Kaba ka nɛgɛjuru sira fɛ. Dr Modibo Sumare i ni sɔgɔma. Aman sɔgɔma. Dr Modibo Sumare e parti AFD o président ye. Oui. Jamana kunganko mana gɛlɛya a ka kan partiw olu hakilina ka ta. I yɛrɛ tun bɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ dɔgɔkun furancɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Babu tun bɛ tali kɛ mun kan? Kaba ne bi fo. A diyara n ye. Lamɛnbagaw bɛ fo. U bɛɛ y'i laminɛ. Wa an ye jateminɛ kɛ jamana tacogo la. Donc an ko a kun ka kan. Olu de mɔgɔ wɛrɛw ka taga fɔ ko anw ko tan. A tun ka ɲi anw yɛrɛ ka bɔ k'a fɔ an hakilina ye min jamana tagabolo la. AFD ne y'o président ye mais AFD tun ma conférence de presse kɛ. ARP de tun ta don. Action républicaine pour le progrès. O ye jɛkuluba ye parti politique caman bɛ min kɔnɔ. Parti 22 n'association fila b'a kɔnɔ. Donc an ye groupement 24. O président ye cɛman Iber Kulibali ye. Ne de y'a danga ye premier vice président. Donc an ye ka hakili falen kɛ an ko a ka kan jamana ka denw ka dɔn an hakilina ye mun ye jamana in tagabolo la. An ko fɔlɔ an tɛ opposition ye transition kɔnɔ. Transition sigi na bi cɛ an y'a hakilinataw fɔ walasa gɛlɛya ka nɔgɔya. O bɛ tali kɛ depuis CNT bɛ sigi tuma min. A daminɛ la anw de y'a proposé k'a fɔ ko ka transition kɛ kalo 24 ye. Mais anw ka hakilinata ma ta u y'a kɛ 18. Président de la transition ye tali o kan. Maliyɛnw ɲɛna ani partenaires internationaux ɲɛna. Anw ko ayiwa ni gɛlɛya doro o kɛli la. A ka kan sigi ka fɔ ka kɛ. Mun y'a to a ma kɛ. Baara tɛ ka se ka kɛ. Élection tɛ se ka kɛ. Lakanani tɛ ka lasabati. Ayiwa an ka sigi an ka kuma an ka kɛ kelen ye. Parce que transition tɛ ko ni parti dɔ bɛ pouvoir la dɔ bɛ opposition na. Transition ye cɛmancɛ fanga de ye. Ni bɛɛ ka kan ka hakilinata faamu. An y'a fɔ munna an ma taa assise la. An ko parce que an ye min ɲɛbila la premier ministre ka baara kɛcogo la. An ko ni assise kɛra an bɛ sɔrɔ o kelen de la. A bɛ taga k'a fɔ tubabu b'a fɔ cogo min ko il faut noyer le poisson dans l'eau avec le ko ye. A bɛ wele k'i nana ka sigi ka kuma ka se ka kuma ma lamɛn. An ko k'u ka dialogue national inclusif ta. O ka kɛ kumakan ye. An ka baara ko kan. An ko fana anw tɛ sɔn bi an tɛ sɔn sini k'a fɔ ko ka Mali bɔ CEDEAO la ka Mali bɔ Conseil des Nations la. An bɛ to CEDEAO la, an bɛ to UEMOA la, an bɛ to Union africaine kɔnɔ. An ko fana ayiwa an bɛ CEDEAO ka sanction an b'u kɔnto la. An t'u dogo mɔgɔ si la. Fo a ka fɔ mɔgɔw ɲɛna. An bɛ sanction kɔnto la. Mais an ko an b'a fɔ k'a da o kan. Gouvernance modèle dɔ de y'a to ni sanction ninnu nana. An y'a fɔ ayiwa kabini sisan. An ye Mali engagement de ta an ka partenaires ɲɛkɔrɔ. N'an ma ɲɛ an bɛ n'u changer. An bɛ taa sigi n'u partenaires kelenw de. Mun y'a to an ma ɲɛ mun y'a to baara yɛrɛ tɛ ka kɛ. Mais ka wuli dɔrɔn ka taa k'an bɛ taa fɔ 5 ans an ko an tɛ 5 ans na bi an t'a la sini. Transition 5 ans o ye confiscation de pouvoir de an ko an ma s'o ma.
an ko fana armée tɛ parti politique k'a kɛ sɔrɔdasi fini bɛ ka banaliser k'a don finalement an bɛna an sɔrɔ vagabond bɛ taa fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔdasi fini don ka taa bin mɔgɔw kan ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka maliyɛn y'a jira k'a fɔ i bɛ Mali fɛ jamana bɛɛ la mun bɛ kɛ drapeau de bɛ ta un peuple un but une fois an y'a fɔ an ka tɔndenw ye u ka Mali drapeau de ta k'o kɔrɔta u ka fini to sɔrɔdasi fini to sɔrɔdasiw bolo confusion kana kɛ don min ne y'a fɔra ko attaque dɔ kɛra ko civils taara ka taga sɔrɔdasi fini don an b'a fɔ k'o kɛra cogo di k'a sɔrɔ an yɛrɛ y'a labɛn a kolokolo la an yɛrɛ fɛ an tɛ sɔn o ma an k'o dabila ayiwa Modibo fana an bɛ fɛ k'an balimakɛ Asimi dɛmɛ maliyɛn de don k'a fɔ ko mɔgɔ ka sɔrɔ a kɛrɛfɛ min bɛ maliyɛn dɔw kɛ apatride ka dɔw kɛ patriote an tɛ sɔn o ma an bɛɛ de bɛ Mali fɛ i ta de dɔn il n'y a pas de patriomètre donc n'an ma a jateminɛ ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan union sacrée kɛ Tigaro kulo bɛ 140 de la bi ko an k'a dɔn k'a fɔ ko furufuru feerela dɔw bɛ yen olu bɛ wuli 4 heures du matin pour que tilelafana ka se ka dun midi k'a fɔ malo tɛ se ka taa ɲɔ tɛ se ka taa sidiyaw k'a fɔ bon an ye sanction kɛ mais denrées de première nécessité o bɛ se ka don fura bɛ se ka don Mali ka jaabi ka kɛ ayi an bɛ frontières bɛɛ datugu dɔw de bɛ ka maliyɛnw tigɛ a gɛlɛyara a fɔra ko denrées de première nécessité bɛ se ka don e yɛrɛ ko ko foyi yɛrɛ tɛ don bilen an kana kɛ ni dusu ye dɛ hakili de bɛ baara kɛ an ko fana ka o sanction kɔnɔ olu ka an ɲɛsin o sanction traitement ma k'a fɔ k'an bɛ taa an yala yala ko Mauritanie ni Guinée o kɔrɔ ye k'an bɛ fɛ ka prolongation de kɛ c'est-à-dire sanction in ka mɛn an ka to ka taga solution ɲini ça c'est pas une bonne chose an ko an ka proposition kɛ rapidement an ka sanction ka lever maliyɛnw ka taga u ka ci fɛ maliyɛnw seginna dɛ gaz yɛrɛ tɛ Mali la bilen bɛɛ b'a dɔn gaz tɛ Mali la an bɛ ka continuer fɛ yan an bɛ ka continuer ko BCEAO datugulen don wa an ka sabali k'a fɔ bi ko Mali b'a ka monnaie créée jamana min kɔnɔ min ka hali kare kɔnɔna furanni o dilen don Marokɛnw ma o tɛ yɛrɛ nɛgɛ ye tana an ka se monnaie ma fɔlɔ an k'an ka kare kɔnɔnaw yɛrɛ furan fɔlɔ an ka kɔsɔn remplacer n'an ka juge n'an ka société minnu bɛ furanni kɛ hali Marokɛ jama jumɛn kare kɔnɔ kare furan vraiment a b'u bolo mais an de b'a baara kɛ u b'an exploiter bon an ko an ka foli bɛ armée ye armée ka victoire kɛ sur le terrain an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini an ka foli bɛ kɛ donsow ye an ko k'u ka statut déterminé parce que c'est des milices privées c'est statut foyi t'u la n'an ma ɲɛ an bɛ fɛ ka Mali libérer de n'an bɛ fɛ ka rôle d'u ma an b'a rôle déterminé k'a légaliser an ko démocratie dankari kana k'a la liberté d'expression ka kan ka to yen o bɛɛ sɔrɔla 26 mars les droits humains olu ka respecter voilà an kun ka kunnafoni kun tun ye nin ye Modibo an ko fana an bolo Asimi y'a kali de k'a fɔ ale bɛ élection kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ ka résultat bɛn le 27 février ma donc transition yɛrɛ bɛ bɛn ka ban ka bɛn 25 mars ma yan'o cɛ an ka sigi ka kuma an ka solution sɔrɔ nous on a des solutions on n'a pas de problème mais nous on ma kɛ an b'a fɔ il faut que transition civile ka sigi à partir du 25 mars parce que o kɔrɔ ye ko volonté de discussion tɛ volonté fɛn tɛ an t'o nɔfɛ an bɛ sigi ka kuma de fɛ hali n'u ko bi an ka sigi ka kuma an bɛ sigi ka kuma an bɛ CEDEAO fo u ka baara la an bɛ Mali partenaires internationaux bɛɛ fo u ka baara la parce que an bolo u nana an dɛmɛ de. Modibo Sumare an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn i bɔra ka nin laseli minnu kɛ an b'a dɔn k'a fɔ lamɛnbaaw ye faamuya sɔrɔ a la i ni ce. Merci beaucoup. Merci. Dr Modibo Sumare anw ka don ma welelen tun don a ka laseliw kɔnɔna la an dalen b'a la bɛɛ y'i ka tata ta kɔnɔ Isa Kaba Sidibe Janjo ale ye kumaso lasɔrɔ an bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ walawalali o kɛnɛ kan sisan an y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ walawalali kɔnɔna la an ka don kumakun o bɛ tali kɛ balai diplomatique kan Isa Kaba ale bɛna walawalali kɛ aw ye nin kumasen kan. Fanta tɔmɔ ta foli diyara n ye ka foli ba di Idrissa Sidibe Janjo Massa ka foli ba di
Jemi ye flaw kuna wolo Musa Sangare ni oye Musa Sangare misiri ba o Almami ni kofe nanya Amadou Lassana Konare nanya manga meble ko nono ko mene dalle mala ni Amadou nana Amadou be songa fo ko nono make fling ono kanare ko bidon nono Amadou be songa fo ngo ganno na be nanya nono ko mamba da ble ambe la ya ma wora donc chini abe na ni yoro soro ya ama bla fo maka frigo ko no bla fo ba oui pate bida we ambe foli badi an kramogo ani usaz ni we Musa misiri ba Almami ni ko janyo na e kaso ke nono era ko te mejesi ka ambe baro mi ke nyogon fe anga jamana tabia koroba ni Amadou be dofo flowma ka soro flow ye don bagaw ye aduga ti ka flow ye sura si nyemgo ye aduga ti ka foka ba aduga ti ka foka ayre da ye sura si nyemgo duru fo idasro flat sababala dani bala d'accord Misiru Almami frère fled imam Mamoudiko donc ko be niveau mnasta ko na ma nyawo ko kena tanto janyo ay sanga balon bla dugu bala te o kara fa jege nyanama duna ya bala shiyo kono kaba tangara malika nga jevi kana di fatwa ma problème yi mi o tienda blasa mgo jege la jele make problème de hala ka maga shiyo la o be joro ya be e janjo ko jege masa ay ne ma ngutien bozo ni flow ye alio ye amena merci na on na nga nono ameta danga dala ka fale jegela ameto ka nga chordi abana merci merci kaba dagurunya kele malika nga jebi ani Guinée équatoriale e be siga mufo sigatala ambe do bado anga samata sega nga ye puma do fo qui est très important siri jara munu ye farkolo nyana je domba la jaw ye olu ye puma be fo ka ban oui bolontan mana jap madola ni machi bana mo munu be bo akan ko jugu nga na obora kerengere ya demsenu ay faraka mo ko moblu goshi mo were nison dia kana ke nison go mo ko janto okuna suya na ambolu janga sere ta ka faraka ka duodu akaketi nga ganye nga na obora ayaw ka nyana jeke akana mo ko were tonyo parce que mo do fenen be no olube to barakero la bolontan de la ja nu ko kubo bo ka barakero ka na so bolontan kanumbula ale kuruni mbe foko o bolontan mana ba oluti mana foko bu senfa kata demba yala aw be kla ka to lu bali ko lu teme ko folu ka nyana jeke aw fe chite aw bolo wakati me chibo tiku bolo wakati donc anga janto anga na to nyongo gashila maliko ye bekodi tout à fait sika foitola ala ka klok nandi kaba amana anga wala li keneka so mare na kuma kami kuma semi me amulu ko ka sika nya foli ke kanu ba o kan odi balé naspe balé diplomatique o ya nazara la kama kaba abamana nga jume ani kuma yere koro jume ya fo chugo mi ni anye afo ka fongo baro binata o tabolo ka kaso ke ni ko min be jamana kunka ka do fo la balé diplomatique ni ata ka jeta abe ma fo diplomatie yere jamana ani jamana were che ko nyanya boy nga seno mana chaya ola wakati mi seno mana chaya jamana ni jamana were che ko nyanya bola wakati mina o be wele ko balé diplomatique to ou ba fo ko ensemble d'opérations diplomatiques visibles publiquement donnant l'impression de nombreux changements de direction et de n'avoir pas de but clair, bien qu'elle puisse en avoir un. Ko balai diplomatique et waleya chamo mana tukutuku nyogon ko waleya mununi u yele era do abe donc afoko akoko do be senani wakati la abdone do kafo ni ko masnala mo seno chale no ni ko inde kunka ko niye akola je dron ka be kimiri kafoko ta fan kelen yɛrɛ ala na fan kelen ta ko kasoro ni y'a lajɛ au fond kuma bɛɛ bɛ kuma ni kelen min nɔfɛ ko kelen de balai diplomatique yɛrɛ o ye i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw senɔ bɛ caya jamana kɔnɔ ka sɔrɔ kɛ ko dɔ bɛ yen nɔ min kelen don ka bɛɛ kamana gan bɛɛ jɔrɔlen don a bɛ sama ka taa yɔrɔ jumɛn par exemple an bɛ kɛnɛ min kan bi ni o ye CEDEAO ni Mali gɛrɛndɛ ye a bɛna kɛ cogo di Mali bɛna bɔ wa est-ce que a ko tɛna yɔlɔ ka se mɔgɔ wɛrɛw ma o de sababuya la seno cayara anw fana fe kile filan na amina anda do atola ka awala wala donc balai diplomatique ye dron jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲaɲana bɔ walima jamana ni jɛkulu minnu ni olu ye an ka kɛrɛfɛ jɛkulu ye olu seno mana caya jamana kɔnɔ wagati min na kunnafonidilaw ani politiki mɔgɔw diɲɛ bangu kan olu b'a fɔ ko balai diplomatique bɛ malikaw fɛ yen nɔ walima balai diplomatique bɛ
libikaw fɛ yen nɔ k'a sɔrɔ k'a gɛlɛya ɲɔgɔnna olu sɔrɔ walima balai diplomatique bɛ Grande Bretagne k'a sɔrɔ ka wagati min olu y'a fɔ k'a fɔ k'u bɛna bɔ Union européenne na wagati fana ni ɲɔgɔnna kɛra tan ni ka seginw cayara don ka bɔw cayara k'a lajɛ a ko bɛ se ka dan sira la cogo min mais a bɛ k'i miiri k'a fɔ ko cɛ ko kuntilenna kelen yɛrɛ ta la dɔw bɛ na olu ni dɔ ninnu tɛ ɲɔgɔn sira ainsi de suite. Ok, an ye faamuyali kɛ balai diplomatique kɔrɔ la mais kaba an bɛ wagati min na i ko sisan Mali bɛ lahalaya min kɔnɔna la an bɛ wagati min na i ko sisan a man kan an k'an janto an yɛrɛ la pour que an kana na don fili kɔnɔ fili minnu kɛra ka tɛmɛ wagati tɛmɛlenw na wa. Siga t'a la kuma yɛrɛ kunba ye o ye k'a sababu kɛ ni balai diplomatique in daminɛna kuma dɔ la a bɛ kɛ i b'a fɔ k'i ka jamana bɛ kɛ samasogo de ye min ka muru mana ja o bɛ taa ni dɔ ye o de la a kun bɛ ɲɛsin jamana ma a ka kan o k'i basigi ka jateminɛ kɛ k'a daminɛ don min CEDEAO mɔgɔw y'a fɔ ko karangada suwara anw ni olu cɛ ka na se bi ma i b'a ye k'a fɔ maa caman y'i senfa ka se anw fɛ yen nɔ k'a daminɛ an ka mɔgɔw yɛrɛ y'u senteliya joona ka taa laginɛkaw fɛ yen nɔ ka taa Moritanikaw fɛ o sunba k'o dugumajɛ laginɛkaw fana ye délégation ba wuli ka na anw fɛ yen nɔ hali n'o y'a sɔrɔ u y'u profiter ka Ala ma hinɛna jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Bokar Keita su koɲa kɛ nka nakun wɛrɛw tun b'u la o bɔlen kɔ yen nɔ Moritani fana délégation ba dɔ nana olu fana nakunba kun ye kuma ɲɔgɔnya ye mais olu fana nana ko wɛrɛ senfɛ mɔgɔ faga dɔ ni o kɛra mɔgɔ 7 minnu fagara olu nana o la donc n y'a fɔ cogo min kungilenna kelen tɛ baara ninnu na dɔw bɛ na laginɛkaw olu nana Ibrahim Bokar Keita ka su koɲa tun b'o senfɛ mais kuma wɛrɛw tun b'a jukɔrɔ Moritanikaw nana olu nana k'u bɛna ka na frontière ko kuma fɔ mais ko wɛrɛ tun b'a senkɔrɔ ni o ye mɔgɔ 7 minnu ni olu fagara ni Moritanikaw don o suma k'o dugumajɛ an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko Togo jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye Fort Gnassingbé ye o fana ni nana dugukila fɛ o dugukilama kelen ka segin ni a sen 2 ye o suma k'o dugumajɛ Algérikaw fana bolibagatɔ donna anw kan olu bolibagatɔ bɔtɔ olu ni fɛn min taara o ye k'a fɔ ko olu yɛrɛ bɛ délai di wa olu yɛrɛ y'a jɛya yɛrɛ ko olu b'u yɛrɛ proposer ka kɛ soronnali donbaga ye anw ka gɛlɛya la mais an bɛ tila ka segin o ma o bɔra yen nɔ dɔrɔn Union Africaine Commission ɲɛmaaba Musa Faki Mahamat ale bolibagatɔ nana kunu tun ye o dɔgɔ duman ye o fana hukumu kɔnɔ kuma caman fɔra a la n'i ye ninnu bɛɛ ta k'u lajɛ i b'a ye k'a fo janto ka kɛ kun min na n y'o fɔ kabi dɔgɔkun tɛmɛnen Musa Faki Mahamat n'i ye ale ka kumaw lajɛ olu ka kuma ni Algérie na kuma minnu fɔ olu ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ janto kan ka kɛ o la k'a sɔrɔ n'i ye tariku ta k'u lajɛ anw ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ tariku belebeleba dɔ bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ wagati min Algérie bɛ a ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ la ko f'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ka di a ma anw ye u dɛmɛ an to fanga la ka tila ka u ka maa minnu n'olu tun b'o kɛlɛ la ka se k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ kɛ sababu ye k'olu dogo Gawo u b'u ka baaraw kɛ u bɛ t'u ka attaque kɛ Français attaqué Algérie ka n'u da Gawo anw ye o kɛ olu ye mais k'a daminɛ 1960 fo ka se bi ma Algérie ma deli ka anw dɛmɛ an ka kɛlɛ si la a to fanga la hali anw ka jamana fan 4 na 3 minɛna Algérie tile kelen ma deli ka hali kɛlɛcɛ kelen bila ka na kɛlɛ kɛ anw fɛ o ye kelen ye filanan 1991 démocrates bɛ ka gɛlɛya wuli Musa Tarawele kan wagati min o wagati kelen rebelles kun wulila k'u bɛ o gɛlɛya kelen n'u don o gɛlɛya o daminɛ depuis 1990 ka n'a kɛ an dayina kan dayin Algérie y'a ka soronnalidon di o wagati o soronnalidon fana na o accord min sigera Tamarasɛti kan 91 i b'a ye k'a fɔ o accord kun basun ye min ye ko ka Kidal Gao ani Tombouctou ko k'olu démilitariser Algérie kɛra sababu ye ko bɛnkan ko o signé n'i y'o bɛnkan ta k'a lajɛ o kun man di aw na hali dɔɔni 2015 encore Algérie n'a ka soronnalidon di Blaise Compaoré binnen kɔ Algérie y'a ka soronnalidon di o soronnalidon taara laban accord pour la réconciliation bibi na o sigilen don a sen samara kɔnɔ a tɛ taa a tɛ segin Algérie de kɛra sababu ye k'o bɛnkan fɛnɛ donc n'i y'a ye k'a fɔ ko min kɛra siɲɛ 2 an kan k'an janto Algérie ka médiation a bɛ cogo di anw fan fɛ an ka tariku ɲininka fɔlɔ yanni an ka sɔn Algérie ka médiation ma o de la kama balai diplomatique il faut faire attention parce que i ɲiw cɛla mɔgɔ minnu bolibagatɔ bɛ na k'i ɲiw kuma dɔ la i kamana gannen i bɛ t'i yɛrɛ di dɔw ma minnu ɲinjugu don ka sɔrɔ kɛ jateminɛ dɔw b'a jira k'a fɔ hali Algérie yɛrɛ fana ni bɛ puissance wɛrɛw ka baara la anw ka crise kɔnɔ kuma o kuma n'ale nana ale b'i profiter k'a yɛrɛ réconforter anw ka crise ici la donc janto kan ka kɛ o la.
janto kanga kola isa kaba anya familial chama soro mau hakila kuna ka kanyini bale diplomatique ale kungango kiwaro we janjo oui hakila peut-être kaba amse ga jigiya ka fo Algérie de ka auto proclamation ko fe Union africaine kan tamay abse ga nani juma ya kono wala amse ga jigi ka peut-être Union africaine me se ga ni yere ke Méditerranée crise de préférence sincèrement des préférences ni négociation comme c'est kato Union africaine yere bolo akana ke Algérie tan yeble de préférence zango kunu premier ministre ni Moussa Faki Mahamat ye ñoxoñe kuma munu fora Moussa te nalomaye hal no ya soro jamanaw ni organisation be u ka intérêt de mais kuma munu fora ñana ayre ba don horonya la kaf ko kuma nu ye tien ni mamunu ye journal la ja shuro journal mo ko ye traitement ñuma baké fengen ka kuma munu fora Moussa ya me ayre ya fam akanga teme Dakar fait maintenant il faut ga nga mo ko janto akana glisser ka foko on ni CEDEAO tchegeleya ko Algérie de bendo gérer Algérie te CEDEAO membre ça c'est très important oui. L'Algérie te CEDEAO membre faut Algérie Union africaine membre de Union africaine yara ka ta quoi d'ici là ni mo were be se ka gérer o ka gérer walma ni alsa na be se